k'olu y'a kanu ka Mali ta ka sema bila ka France bila donc France kalekan no ko an tɛ lafiya donc kunu an ka mɔgɔw ka patrouille dɔ tɛmɛtɔ la u taara embuscade da an ka mɔgɔw ɲɛ fɔlɔ d'abord duguma mɔgɔw ye baara kɛ comme il le faut mɔgɔ bolibaatɔ ni faralen ɲɔgɔn kan ja bɛɛ ka di Sukhoi ni Albatros ni aya olu ka sirato la i farala ɲɔgɔn kan ma fara ɲɔgɔn kan ale mago bɛ min na ale b'a ka sibulu dɔn ouais ya donc embuscade kɛlen an ka mɔgɔw sibaga sɔrɔ u ka duguma fɔlɔ quoi donc u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ taga k'u labɛn quoi ko ka segin ka na ka k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka fɛn kɛ jaw kun tɛ kɛ la Sukhoi ni Albatros donna sen na teliya ni et puis hali u ma frappe caman kɛ ɲɛ bɛ nin bɛɛ la u ma caman kɛ cɛ n b'a f'i ye u y'a gosi k'a gosi su ma da dɔn parce que ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la o ye 50 sɛbɛn dɔw ye 100 sɛbɛn mais su ma da dɔn an bɛ waati min na bi a ma da dɔn quoi an ne yɛrɛ tɛna n yɛrɛ bila ka chiffre fɔ quoi mais ce qui est très important c'est quoi o ye efficacité i m'a fɔ ma parce que avion ninnu taara temps record min kɔnɔna la ka taga ni gosili kɛ ani dugumamɔgɔ parce que ni avion ninnu b'aw bolo Albatros ni Sukhoi surtout Sukhoi yɛrɛ nafa ye jumɛn dugumamɔgɔ ka se ka a tenu pendant minute damadɔni dɔrɔn quoi olu ka se k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko bon u bɛ nin yɔrɔ ninnu na dɔrɔn a banna Sukhoi ninnu o y'a ka baara bannen u b'u ka baara kɛ min kɛra Lutu ka mɔgɔw la avion y'o de k'u la k'u bɛɛ lajɛlen ka gosili kɛ fo k'a yɛlɛma ta mais Sidibe min kan ka Maliyɛn bɛ tɔɔrɔ bi nin ko na o ye min ye min ni bibi na ni comment dirais la dugu in tɔgɔ bolo Sevare ka ni Gawo ka bɛn u si man kan tɛ ka sigi bi o ye jumɛn Sidibe mɔgɔ ninnu taara embuscade da anw ɲɛ anw ser'u la dugumana na avion taalen gosili kɛ Sidibe yanni an ka mɔgɔw ka taga k'a fɔ ko ninnu ka mɔgɔ minnu sara ani banabaatɔ Croix Rouge de bolila ka taga ninnu ka banabaatɔw ta ka t'u dogo Croix Rouge kelen cɛ Mali kɔnɔ yan Mali la yan Croix Rouge de bolila ka taga ninnu ka bana d'abord premièrement ne bɛ n yɛrɛ ɲininka awɔ Croix Rouge bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la o ye tiɲɛ mais Croix Rouge ka risque ta ka frappe to sen na ka taga don ka ninnu ka banabaatɔ exfiltrer c'est que o tɛ Croix Rouge ye dɛ ayi non o tɛ o ye France Rouge non siga t'o la o ye France Rouge siga t'o la filanan ye jumɛn ka tila k'u exfiltrer ka boli ka tunu n'u ye k'a fɔ k'u t'u di mɔgɔ sugu ninnu i b'u bombarder de o sugu ninnu non i tɛ Croix Rouge tɛ se ka bombarder Sidibe o la i bɛ yɛrɛ ɲininka mun de la Croix Rouge ye nin risque ba in bɛɛ ta ka kɛlɛ to sen na ka taga don et puis an ka fanfɛla tɛ dɛ ka taga terroriste banabaatɔ ni terroriste sugu k'u teliya ka t'o ta complicité jumɛn bɛ yen sisan non tiɲɛ yɛrɛ la kabako don ou bien mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin yɛrɛ tɛ Croix Rouge yɛrɛ nin ye France déguisé en Croix Rouge i m'a faamu wa siga t'o la n'i y'a jateminɛ ou bien u b'a dɔn France b'a dɔn cɔ Croix Rouge b'a dɔn cɔ mɔgɔ minnu taara an ka mɔgɔ ninnu attaquer mɔgɔ dɔw b'u la olu tɛ se ka ye an ka mɔgɔ fɛ olu tɛ se ka minɛ an ka mɔgɔ fɛ n'olu yera an ka mɔgɔ fɛ n'olu minɛna an ka mɔgɔ fɛ o ye ko bɛɛ bannen preuve min taara Nations Unies na nin kelen dɔrɔn bɛ sɔn ka girinya ka tɛmɛ o kan donc Croix Rouge taara banabaatɔ minnu ta n'a fɔra k'a k'u di n'a t'u k'u di aujourd'hui fɛn comment dire Sevare kan ka wuli k'a jɔ bi Gawo c'est à dire kɔnfɛla bɛɛ kan ka wuli k'u jɔ bi nin ko in man kan tɛ ka diya Croix Rouge la quoi ni mɔgɔ min kan ka réclamer Croix Rouge la a k'u di an ka mɔgɔ an ka terroriste minɛnen caman b'an ka mɔgɔw bolo u caman bɛ u ye mɔgɔ caman furakɛ hali Bamakɔ yan dɔw bɛ yan u minɛnen bɛ yan u bananen kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u minɛ k'u furakɛ alors pourquoi donc on se demande comment Croix Rouge bɛ fɛ k'u former k'u furakɛ k'u bila de o b'u bila de kɛ sinon ni dɔ ye to fana tɛ Croix Rouge ka baara dɛ Croix Rouge kɔni bɛ se ka taga mɔgɔ banabaatɔ ta k'a furakɛ mais n'i y'a furakɛ n'i tilala i b'a di autorité de ma jamana autorité de ma ɔ munna Croix Rouge tɛ ka sɔn k'u di c'est là où Sevarekaw kan ka Croix Rouge ɲininka o de la o Sevarekaw kan ka Croix Rouge obligé de u ka nin mɔgɔ ninnu di parce que ni mɔgɔ ninnu sɔrɔla sen Gandi an bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ dɛ minnu blessera gosili min kɛra minnu blessera n'an sera ka ninnu sɔrɔ o b'a yira an bɛ sɔn an ka dalu min bɛ Nations Unies hali an bɛ sɔn ka français dɔ sɔrɔ dalu min bɛ Nations Unies an bɛ sɔn ka dɔ fara dalu Nations Unies dalu yɛrɛ ka misɛn nin kɔrɔ an bɛ sɔn ka dɔ fara parce que an bɛ sɔn ka français yɛrɛ sɔrɔ nin na et puis français gansan tɛ dɛ officier olu sɔrɔ nin na parce que a yira la A plus B k'a fɔ ko mɔgɔ minnu taara Tessit tɛ attaquer ko dunanw b'u la mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ dɔn drone bɛ wuli la kɛlɛ minnu na non o tɛ kɛlɛdenni ye o kɛlɛ o banabaatɔ terroriste kɔni bɛ nin dɔrɔn o banabaatɔ Croix Rouge ka t'o ta Sidibe Croix Rouge kan ka sɛgɛsɛgɛ nin ko in na ni ne tun bɛ Sevare bi ne tun b'a fɔ mɔgɔw ye a ye bɔ an ka taga Croix Rouge ɲininka mun na u ye nin mɔgɔ ninnu minɛ u k'u di
ante mɔgɔ tɛ se croix rouge ma o. Ah sinon diri ni ngoni ngeni complicité fanga ka bon kosɛbɛ. I m'a faamu ça ni ye kɛnɛ kan ko de ye quoi ni ye kɛnɛ kan ko ye dogo tɛ na bilen quoi parce que c'est comme si u y'a yira sisan k'a fɔ ko kɛlɛ sera niveau min na an ye dogo ni dogo bɔ a la sisan kɔni an yɛrɛ de bɛna anw labɛn sa ka taa attaquer o la ni se bɛna kɛ an na bɛɛ minnu bɛ terrain kan an y'a ye yan nɔ croix rouge ye marifaw don dugu dɔw la croix rouge ye marifaw don cercle kɔnɔ yan nɔ ka taga di rebelle ma. O kɛra an y'olu mɛn yan. K'a fɔ ko ani fura carton ka marifaw du kɔnɔ ka taga di o croix rouge ka baara ka kɔrɔ parce que n'i y'a mɛn croix rouge dɔrɔn a bɛɛ ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka u ka service de secret mɔgɔw wa agent olu de bɛ taga donc croix rouge kan ka ni mɔgɔ ninnu di ni croix rouge m'u di mɔgɔ kan ka manifester croix rouge contre la Sidibé pour que ni mɔgɔ ninnu ka di parce que ni mɔgɔ ninnu ye source de ye quoi et puis pourquoi u b'a fɔ k'u t'u di aw bɛ yan nɔ force sugu bɛɛ bɛ yen a t'an dɛmɛ kɛlɛ la foyi bi bi na an ka Albatros n'an ka Sukhoi kelen ka taga ka terrain gagner o puis terrain gagner no bi fana et puis b'u gosi waati min na k'u y'a to f'u lafiyalen don quoi cɛ hakili tɛ foyi ma u yɛrɛ kelen don k'u fara ɲɔgɔn kan waati min na u bɛna fɔ ko prix waati min na dɛ waati Albatros ni Sukhoi ni san l'air bɛ Sukhoi de y'a daminɛ ko kɔnɔ wulila yanni Segu cɛ non i tɛ premier sigi dɔrɔn san premier ka wuli o y'a sɔrɔ a taara ka ci ɲɛnabɔ ka na ni ekɔliden tɛ don a b'o kɛ ayi hali kelen tɛ a b'a kɛ non vous savez comment dire là oui min ka bon kosɛbɛ Sukhoi na i b'a dɔn i b'a dɔn c'est à dire Sukhoi hali ni kisɛ t'a la hali n'a ma kisɛ ci oui a bɛ kɛlɛ kɛ quoi cogo di a mankan tɛ ku mɔgɔ la non o n'a kulela kungo kɔnɔ kɔni a mankan tɛ ku mɔgɔ la ban de pewu donc Sidibé pour l'instant jusqu'à présent an ka mɔgɔw bɛ ratissage la i m'a faamu et puis min ye yɔrɔ in fana mɔgɔ gɛlɛya i b'a dɔn min ye bi an b'a fɔ min ye yɔrɔ in Menaka zone ani Tessit zone min y'a gɛlɛya i b'a dɔn c'est à dire Sema ka mɔgɔ caman de bɛ yen i m'a faamu donc Sema ka mɔgɔ minnu bɛ yen c'est eux qui sont en complicité avec les terroristes. Oui diri an yɛrɛ ka kan da si Sema ko ma parce que an y'a ye k'a fɔ k'u bɔra k'u ka congrès kɛ Kidali sisan congrès in kana kan fɛn dɔw yɛrɛ min kɛra sababu ye ka fasoden dɔw tɔɔrɔ yala a bɛ se ka mun de fɔ la. MNLA de ye congrès kɛ oui moi je pense que Maliens man kan tɛ ka tɔɔrɔ parce que n'i ye congrès in ye dɔrɔn congrès in ye aveu d'impuissance de don quoi c'est comme si u yɛrɛ bɛ ɲini k'a fɔ cɛ an tɛ se foyi la bilen i m'a faamu congrès la fɔlɔ i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko MINUSMA de bɛ k'u sécuriser oui mɔgɔ minnu ko ko mɔgɔ 26,000 b'olu bolo k'olu intégrer oui 26,000 bɛɛ ka dɛsɛ fo MINUSMA de bɛ taa aw sécuriser a ka congrès aveu d'impuissance a ka congrès la o ye aveu d'impuissance ye filanan ye jumɛn ko marifa bɛ mɔgɔ bolo k'o bɛɛ ka na u ka fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye jumɛn k'aw farala kɛ donc o kɔrɔ ko MNLA est isolé ni MNLA isolé o kɔrɔ ko Sema est isolé sinon n'a sɔrɔ ni fanga bolo waati min na i y'u ka mɔgɔ wele k'a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan non u tun tɛ mɔgɔ wele voilà maintenant sisan u isolé len u b'a fɔ k'a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan i m'a faamu et puis u ka congrès bɛɛ la ne b'a la parce que n tɛ fɛ ka don a kɔnɔ kuma n tɛ fɛ ka publicité gratuite k'u ye mais ne b'a ye u ka MINUSMA fo u ma Mali tɔgɔ fɔ et deuxièmement ko mɔgɔ 1000 ni kɔ nana ko ka bɔ ko fo yɔrɔ jan n'i ye Mali kɔnɔ yan yɔrɔ jan kɔrɔ ye jumɛn ma bɔ Mali la donc o kɔrɔ ko mɔgɔ tɛ MNLA bolo Mali la sinon ni mɔgɔ b'u bolo a ma se o parce que hali ne ye mɔgɔ dɔ ye ka kuma fɛn na tubabu ka journal dɔ la a bɛ ka mun fɔ ko a bɔra Mauritanie de donc o kɔrɔ ko MNLA bɛ yɔrɔ min na bi hali Maliens yɛrɛ tɛ sinon ni Maliens kun don Maliens ka congrès la a ka fɔ ko mɔgɔw bɔra ko fo dugujanw ni jamanajanw na ka na ka mɔgɔ 1000 bɛɛ ta k'o kɛ donc o kɔrɔ ko sur le terrain poids tɛ aw la i m'a faamu ni poids bɛ aw la a tɛ se nin ma i m'a faamu donc et puis en plus opération de communication no MNLA bolo quoi parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sur le terrain MNLA n'existe pas depuis longtemps Faransi de nana MNLA ressuscité MNLA bɛ bɔ Mauritanie don min na ka na Kidal a mobili bɛɛ faralen ɲɔgɔn a tɛ mobili 20 kan et puis a majeure partie mauritanien libyen malien ka dɔgɔ a la quoi i m'a faamu donc ni mɔgɔ ye MNLA ye fɔlɔ n'u kun b'u ka fɛn ninnu kɛ e kun tɛ to k'u ye défilé militaire la oui tun b'a ye mais sisan o tɛ se k'o kɛ bilen o tɛ yen foyi tɛ tuguni quoi u ma défilé kɛ donc mais i bɛ min t'a kɔnɔ dɔrɔn o ye i b'a ta k'a fɔ premièrement fanga tɛ u la deuxièmement mɔgɔ minnu don Maliens tɛ troisièmement ninnu tɛna kɛ Mali fɛ quoi tɛna kɛ Mali fɛ fo ka taa fɔ e de bolo solution jumɛn de b'a la parce que u ka ko bɛ ka caya yɔrɔ in na yen dɔɔni quoi solution n tɛ fɛ k'a fɔ ni ye solution fɔ n b'a tiɲɛ mais an bɛ bali min na dɔrɔn sɔgɔmada dɔ fɛ an bɛ taa meeting na Kidali ne dalen b'o de la ne ti tɛmɛ o kan ka fɔ n ti tɛmɛ o kan an bɛ taa fêter Kidali ne bɛ k'o de ye waati bɛɛ quoi n tɛ bila ko tugun ɲɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu kunna ka di olu bɛ bɔ a la minnu kunna man di
o bɔra Libi u bɛ se ka taa Libi u nɔ la. D'accord. Diri Macky Sall nalen don ka wuli ka jɔ dɔ daminɛ ko Mali tun y'a labɛn k'a fɔ k'a bɛ plainte min dɔn France kama Nations Unies na ko fo ka bɛn ka kɛ ko ka plainte ko ka a dabila. France dun fana bɛ mankan ci la Union européenne bɛ mankan ci la ko France kana taa ni jalajɛ in k'a kana taa kana kan ko sinon ko n'o kɛra ko Union européenne ko bɛɛ bɛ maloya. D'abord Union européenne o i kirikara o ninnu bɛɛ bɛ se k'u ka kuma fɔ dugumana de la. Oui. I m'a faamu ninnu si tɛ se ka fɛn kɛ sanfɛ. I m'a faamu kelen filanan ye min ye Macky Sall bi baara caman de la ɲɔgɔn fɛ quoi. Premièrement prévu sɔrɔla France contre la. Macky Sall ye Union africaine de ɲɛmɔgɔ ye. Union africaine sigira de ko ka farafina jamanaw de kɔlɔsi k'u ka hɛrɛ kɔlɔsi ni mɔgɔ ko k'a bɛ gɛlɛya lase u ma ou bien ni gɛlɛya bɛna se farafina ma Macky Sall kan ka wuli ka kuma. O ye ni gɛlɛya nana s'a ma a kan ka wuli ka kuma maintenant ni gɛlɛya sera farafina ma Macky Sall kan ka wuli ka kɛlɛ kɛ pour que gɛlɛya min wuli ka bɔ yen. Macky Sall bi o baara de kɔnɔna la donc Mali bi ka Mali ka plainte Mali yɛrɛ kun mankan tɛ k'a kɛ Macky Sall de kun kan ka kɛ. Macky Sall de kun kan ka plainte in ta Macky Sall de kun kan ka lettre ci parce que ale de Macky Sall de kun kan ka lettre ci conseil de sécurité la k'a fɔ ko farafin jamana dɔ bɛ yen nɔ France binna a kan an bɛ fɛ a ka na an ka kuma kɛ Macky Sall de kun kan ka kɛ mais Macky Sall m'o kɛ fo ko a bɛ taga intervention na intervention kun ye mun ye sisan Mali m'a fɔ ko ka taga France sanctionner Mali m'a fɔ ka France buga a m'a fɔ ko ka France nani Mali ko ka France wele ko ka kangari da ye. Ni ne ko sisan nɔ a ye karisa wele a ka kangari da ye e ko ayi a ma se ka taa a ma se an ka kangari da ye a ye n'an ka fɔ ka bɛnkanw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ko awɔ i ko tiɲɛ yɛrɛ la ko karisa y'i tɔnɔ. Oui kangari k'a ka da ye kun min na i sɔnna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a jalaki don. Oui. Kelen filanan ye jumɛn ye Macky Sall bɛ fɛ ka Union africaine k'a tɔgɔ ko k'a jɛ dɔɔnin quoi parce que ni nin kɛra parce que Macky Sall ɲɛ b'a la France kelen Mali kɔnɔ yan nɔ a nana ni Union européenne a ye Union européenne bɛɛ bila k'an ka mɔgɔ sanctionner yan France kelen dɔrɔn. Mali dun ye farafin jamana ye alors Union africaine bɛ yan o ni Union européenne bɛɛ ye kelen Union africaine bɛ k'a ka a t'a dɛmɛ Union africaine bɛ olu tɛ ka foyi kɛ a kɛra Macky Sall le tile la tariku b'a lakali Macky Sall mɔdenw ni Macky Sall tɔgɔ sɛbɛnna diɲɛ yɔrɔ la a fɔ ko Macky Sall tile la Union africaine ma se ka foyi kɛ Mali kelen ka plainte de France contre la. Donc mais Macky Sall bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ pour que k'o kuma in bali ka fɔ mais a kan ka min kɛ a ti k'o kɛ a man kan tɛ ka min kɛ a bɛ k'o de kɛ o ye ka taga wele kɛ ko négociation ye a dɔ fana jumɛn ye tuguni bi bi na élection laban min kɛra Sénégal Macky Sall ka parti ye député 82 sɔrɔ opposition Ousmane Sonko le panafricain député 82 dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn Macky Sall ma se ka majorité sɔrɔ pour que a ka se ka majorité sɔrɔ a taara opposant dɔ de négocier ka na o faralen kan donc ça veut dire que sur le plan intérieur politiquement Macky Sall légitimité t'a la Sénégal donc ni légitimité t'i la ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ mɔgɔ min kɛ si tu n'es pas légitime à l'intérieur i bɛ se ka légitimité internationale ɲini k'o kɛ k'i ka légitimité intérieure ka booster n'o ye quoi donc ni Macky Sall bɛna taa ni ka segin min kɛ farafinna tɔgɔ la donc Macky Sall bolo n'ale sera ka nin résoudre a bɛna France ka manja sɔrɔ n'a ye France ka manja sɔrɔ donc Macky Sall ka jamanadenw bɛna a y'a bɔ vraiment c'est quelqu'un qui gère bien les choses a kɛlen don ka Union africaine maîtriser hali ni Mali ni France ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ a sera k'a fɔ ka ban donc Macky Sall bɛ tɔgɔba sɔrɔ u ka jamana k'a dɔ fara a ka comment dirais-je là a ka kɔti kan quoi et a la belebeleba ye min o jumɛn ni Macky Sall sera ka France kisi malo ma o kɔrɔ ko Macky Sall mandat min bɛ nalen tuguni a b'a sɔrɔ o ka bon n'a bɛɛ Macky Sall o ye campagne dɔ daminɛ tɔ la ye parce que Macky Sall filɛ nin yɔrɔ min na a yɛrɛ b'a dɔn cɔ n'u taara élection na Sonko b'a ci siga de t'o la min bɛ se k'a dɛmɛ sisan nɔ o ye farafin jamanaw ka fara ale kan ani France ka fara ale kan u ka taga namara dɔ kɛ Sonko la a bɛ se k'o sɔrɔ ni jumɛn ye n'a taara France bɔ bolo la ka France kisi malo ma o la France va se sentir redevable envers Macky Sall et en retour Macky Sall va gagner quoi les élections prochaines Macky Sall bi o jeu de kɔnɔna la sinon ça n'a rien à voir Mali ko tɛ fɛn ko tɛ sinon n'a sɔrɔ ni Mali ko kun don imaginez Mali ka nin bɛɛ prévu fara ɲɔgɔn kan Macky Sall Union africaine de kun kan ka wuli bi négociation tɛ dɛ e bɛna mun négociation kɛ u kun kan ka réunion extraordinaire de kɛ nin na Union africaine kun kan ka session extraordinaire de kɛ Mali bolo ka ban déjà ka se ka Mali dɛmɛ nin bɛ ko bɛ bon voilà c'est un pays africain c'est un frère bon un frère vient de nous dire que k'a fɔ ko dɔ nana bi a kan o réunion d'urgence ye diyagoya de ye ko prévu b'a bolo bon a ye na bon ka frère in yɛrɛ wele bon vraiment i ko mɔgɔ bɛɛ n'i ka dalilu b'i bolo bon a kɛra cogo di de
o y'a a maaya ye fɔlɔ quoi o réunion kan ka kɛ jagoya la mais o m'o si kɛ ça veut dire que ils sont pas de bonne foi ça veut dire que u ka intervention kun tɛ anw ye mais u bɛɛ bɛ min ka mara kɔnɔ n'o ye français quoi ka se k'o kisi cogo min na ka bɔ malo ma et puis Sidibe conseil de sécurité sigira o a ma sigi o Mali gɛnna i ye nin kuma fɔ Diri i ye nin kuma fɔ yan a bɛ siɲɛ caman bɔ awɔ oui a sigira o a ma sigi o Mali gɛnna premièrement depuis don min na n'an y'a fɔ ko ka lettre ci conseil de sécurité la ko Faransi binna an kan a dalilu bɛ an bolo an bɛ fɛ sigi ka kɛ a don fo bi Faransi jaabi jumɛn di jaabi min bɛ se k'a fɔ a tiɲɛna maliyɛnw fana ma manamanakan fɔlɔ don a tɛ yen oui hali bi u ma kuma quoi non u tɛ se RFI n'a ka u tɛ se ka fɛn fɔ donc ni sigi kɛra victoire ye jumɛn ni sigi kɛra Faransi bi diɲɛ bɛɛ bɛ n'a ye ko la France est un pays qui agresse